mali kunnafoni dɔ wɛrɛ walasa ka o kunnafoni ani ka o la nisɔndiya fɔ aw sigiyɔrɔ la aw ni ɲantuma halisa aw bisimila bi an ka bi maya kɛnɛ kan bi maya yɛrɛ kan sa an wulila ka se an ka cɛkɔrɔba ma an bɛna masala jumɛn de ka bi ta in ma nɔgɔn dɛ i n'a fɔ a tɔw bɛ cogo min na nka an bɛna masala furusa de kan mun de bɛ ka furusa caya sisan nɔ dimanche o dimanche furu b'a la ka siri mun de bɛ ka na ni furusa camanba fɛnɛ ye a bɛ ka siri cogo min na a bɛ ka sa ten tɔ mun de bɛ ka na n'o ye a da bɛ an falakaw de la wa a da bɛ an balakaw de la wa walima furuden fila yɛrɛ de nɔ don n'ala sɔnna a ma a ye to lajɛli la aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ la n bɛna n gɛrɛ an ka maa welelen na bi an n'a ka masala sujet in kan. Bon sisan furusa cayali ye denmansaw yɛrɛ de nɔ ye parce que denmansaw yɛrɛ tɛ furu fɛ fɔlɔ n'i y'a mɛn furu ti sa o y'a sɔrɔ mansaw yɛrɛ bɛ furu nin kanu na fɔlɔ parce que sisan furu tɔ kɛra an ka dɔ furu ye ten bon muso furu dun ma bɔ dabɔ o kama furu n'i bɛ don a la i b'a ɲɛɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka don a la mais o tɛ bi furu la n'an ye ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ yɔrɔ min an bɛ ɲɔgɔn ta ye n'a bila kuma sera an bɛ ɲɔgɔn bila o yɔrɔ kelen de la parce que les parents ont failli à leur devoir o y'a fɔlɔ fɔlɔ ye parce que fɔlɔ anw ka furu la dutigi de ta tun ye du ko bɛɛ ye parce que n'o dutigi y'i jɔ a jɔyɔrɔ la e denmuso taara furu la a tɛ se ka sa o mais sisan furu dilen don denbaw de ma n'i bɔra min den nɔfɛ n'o ba ma sɔn furu ti kɛ parce que fa jɔlen t'a jɔyɔrɔ la sinon ni fa y'i jɔ a jɔyɔrɔ la furu tɛ se ka sa o ye kelen ye denw fana tɛ furu fɛ u bɛ don a la dɔrɔn k'a fɔ ko furu tɔgɔ sinon u tɛ don furu la k'a fɔ ko n bɛ don furu la furu kama sinon n'i donna furu la furu kama furu yɛrɛ ye furu tutu de ye si ko de don n'i y'a ye k'a fɔ ko furu bɛ kɛ tile fila tile saba furu sara e m'a kɛ furu kama o de bɛ na ni sisan furu saliw ye parce que bi denw tɛ masa ɲɛ lajɛ sinon n'i bɛ masaw lajɛ k'a dɔn e masa dɔ de bɛ furu la o de y'a to e yɛrɛ bɛ yen i kan ka furu bato i kan ka don a la furu kama nka o tɛ sisan ta ye cɛw tɛ tiɲɛ fɔ muso minnu fana bɛ ka don a la olu tɛ ka don a la furu kama olu bɛ ka don a la de a ka fɔ dɔrɔn ko n furu la hali n'a sara ne kɔni y'a defo bɛɛ kɛ cɛw de ta ye parce que n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la i den tɛ taa furu la ka segin n'i ka so ne ye defo min kɔni sɔrɔ furuko la o de ye nin ye. O diyara n ye ɲininkali min bɛ ne bolo sisan k'a fɔ komi i yɛrɛ ko fɔlɔ taw ni sisan taw kelen mais fɔlɔ furu cogo ani sisan ta dafara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɛ ka na ni sisan taw fana ni sali caya ye ka tɛmɛ fɔlɔ ta kan. bon danfara min bɛ sisan furu ni fɔlɔ ta cɛ fɔlɔ furu la denw tun bɛ masaw de ka hakilina ɲini denw tun bɛ masaw hakilina ɲini cogo di fa de tun bɛ woro bɔ muso kɔ fɔlɔ ka di den ma fa de tun bɛ taa muso ɲini ka na d'a den ma parce que fɔlɔ anw fɛ yen i denkɛ ka muso fɔlɔ jagoya de don fa b'a ɲini k'a di mais o tɛ yen bi bɛɛ ko k'ale jɛɲɛ ta jɛɲɛ furu ko de nana na furu tiɲɛni ye bɛɛ ko k'a jɛɲɛ mɔgɔ a jɛɲɛ ko nin dun bɛɛ ti laban dɛ sinon ne yɛrɛ min filɛ nin moi personnellement ne fa ko ne ma ko ne kana muso furu n bɛ muso min fɛ a y'a fɔ ɲɛna tan ne ko n ko ne fa n kana muso furu n bɛ muso min fɛ ko awɔ ko n'i ye muso furu i bɛ muso min fɛ i ti lafiya k'i bɛ muso furu muso min b'i fɛ ni muso min b'i fɛ n'i y'o furu i ka ko bɛɛ bɛ kun a la mais an ka bi furu kɛra an bɛ min fɛ ye mɔgɔ dun bɛ fɛn min bɛɛ fɛ o bɛɛ t'i lafiya ye dɛ o de nana fɔlɔ furu ni sisan furu différence ye fɔlɔ anw de tun bɛ den da an denkɛw ma muso ta ka di an denkɛw ma mais bi denw to o fɛ u ko k'u jɛɲɛ ta n'i y'i jɛɲɛ fɛn furu n'a ye min k'i la i y'o ɲini k'i yɛrɛ sɔn dɛ o de nana ni furu barika banni ye o de kosɔn furusa bɛ caya o jagoya de ye parce que bɛɛ ko k'ale jɛɲɛ ta bɛɛ ko cɛ ɲumanin a cɛ ɲumanin bɛɛ man ɲi dɛ voilà n'i bɛ don furu o furu la bi a ɲini i ka don furu la kanu ma n bɛ ka don karisa fɛ n t'a ka fɛn fɛ n t'a ka foyi fɛ n bɛ ka don a la a yɛrɛ kanu ma n'o kanu bɔra fɛn fɛn na o y'o tiɲɛnen de ye sisan furu dun kanu ko t'a la dɔ bɛ karisa bolo a position ka ɲi a bolo i mana taa min yɛrɛ denmuso nɔfɛ bi o bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ k'a cɛ bɛ mun baara la ne hakili ko furu tun bɛ kɛ fɔlɔ ne silamɛ don mais n'a kɛra ko k'a fɔ ko cɛ bɛ mun baara la ni yɛrɛ ne moi personnel ni fa ye ne ɲininka ou bien i ba ye ne ɲininka ko ne bɛ mun baara la n b'a f'i ɲɛna ko n bɛ suɲɛli la
parce que e tɛ furu kɛla e tɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn yɛrɛ o de nana ni sisan furu barika bannen ye voilà. est ce que a nata dɔw tɛ bɔ cɛw yɛrɛ la parce que sisan nɔ cɛw caman b'a fɔ ko n'i ma don ni fɛn ye muso kan k'a tɛ sɔn i la est ce que a daminɛ aw fana mana ni furusabaya ka muso la nata parce que i yɛrɛ b'a dɔw la natali la a t'i fɛ o. bon i ka natali o bɛ i yɛrɛ ye cogo la o sinon n'e nana du min kɔnɔ k'i bɛna muso furu ye e y'a ye ko ladamu b'a du kɔnɔ i t'a fɔ k'i b'a la nata o mais n'i ye nata yɛrɛ ɲɛ ye muso kun i b'a la nata kɛ o fu ma dabɔ furu kama aw fila bɛɛ fɛn sugu kelen ye o ko kɔnɔ muso man ɲi cɛ man ɲi sinon e mako bɛ furu de la n'i nana fɛn yira ne la ne b'a fɔ ne ta tɛ fɛn ko ye ne b'i fɛ kanu ni la kanu de kosɔn n'i ye fɛn yira ne la depuis i ye fɛn yira ne la yɔrɔ min na ne b'a yira la ko n t'i fɛ bon nata ko yɔrɔ min filɛ nin ye an b'o bɔ a la pewu bi denw yɛrɛ de tiɲɛnen don dɔrɔn parce que u ye masaw tagabolo ye ka to yen sinon n'i y'i tugu i masa y'a kɛ cogo min n'i tugu n'o sira fɛ a ka ca ala fɛ i bɛ lafiya voilà. mais n'a ma ɲa k'a kɛra tantɔ bɛɛ b'i ta de ɲini ka na n'a ye ka na présenter aw la aw yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan nɔ walasa caman bɛ se ka bɔ a la n'a ma ɲa ko bɛɛ k'o diyaɲɛ ta pour que furusa in yɛrɛ bɛ se ka dɔgɔya aw kan ka se ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ sisan nɔ walasa u fila bɛ se ka ɲɔgɔn funu kun ɲɔgɔn kɔ cogo min na. ne b'a fɛɛrɛ t'o la koyi non n t'i musalakaw la dɛ fɛɛrɛ foyi t'o la i nana n'a ye k'i b'a fɛ aw ka sariya tile min bɛ yen sisan k'a fɔ ko jagoya furu tɛ yen ne nana ka na fɔ i denkɛ ɲɛna k'a fɔ vraiment nin bɛ tan nin bɛ tan n t'a fɛ nin ka kɛ tan n'ala ma ja kɛ e denkɛ b'i ka so bila o de bɛ yen sisan ne ko ko n tɛ nin fɛ i tɛ muso nin fɛ a bɛ kɛ sababu ye e yɛrɛ n'i den bɛ fara ɲɔgɔn na f'i ka kɛ muso nin fɛ jagoya la n'i kɛra o fɛ o la n'o ye min da o kan kɔni o y'o ɲini de kuma t'o la o sinon a kɛra cogo cogo a ko tɛ taa aw kɔ aw minnu ye mɔgɔkɔrɔba ye aw bɛ se ka lasigi jumɛn de kɛ walasa ka kuma lasigi ka ɲɛfɔli kɛ walasa furuɲɔgɔnma fila in bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn funu fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u lasigi. bon o lasiginin kɔni baara b'o la dɛ parce que comme tiɲɛ ko kulu min d'u la sangara na joli b'a la sangara tɛ se k'o la tilen dɛ ne ye min kɔni fɔ bi musow ni bi cɛw ɲɛna u ka furu kɛ furu kɛcogo kɔrɔ la u kana furu kɛ jɛɲɛ furu dɔrɔn ye u kɛ furu kɛ u bɛ furu min bɛ laban barika bɛ furu min na sinon bi cɛw ni bi musow k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka fɛn kɛ min bɛ se ka to furusa ninnu bɛ dabila ne y'an to solution na. mais e yɛrɛ bolo sisan nɔ walasa an bɛ se ka segin kɔrɔlenw ma depuis sisan an bɛ se ka taabolo jumɛn de ta walasa ka segin kɔrɔlenw ma fɔlɔ furu tun bɛ kɛ cogo min na walasa an bɛ se ka segin o kɔrɔlenw ma. bon pour que an ka segin o kɔrɔlenw ma fo n'an balakaw yɛlɛmana ka furu to cɛw ka bolo kan n'i ye furu to cɛw ka bolo kan yɛlɛma bɛ se ka y'a la n'o cɛ y'a fɔ sisan par exemple sisan e denmuso furula sisan a cɛ somɔgɔw nana ko ne b'a fɛ ko ka kɔɲɔ kɛ nin don na e bɛ denba kan mɛ an ma labɛn an k'a pousser ka bila nin don na ne ko o tɛ kɛ k'a bɛ k'i ta ye n'ala ma jɛ ka furu in ti bɔ parce que ba bɛ taa denmuso kɔnɔrɔ turu ni taabolo bɛɛ de fo denba k'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ furu de la fɔlɔ pour que den yɛrɛ bɛ se ka taa furu la n'i y'i cɛ kumakan mɛn denmuso tɛ gɔlɔ mais bi musow aw mako t'aw cɛ kumakanw na furu bɛɛ kɛra musow ka furu ye bi en tant que furu kɔni bɛ musow ka bolo kan ne ɲɛ tɛ ɲacogola la n'an y'a bɔ olu ka bolo kan k'a kɛ cɛw de dutigi ye furu bɛ ɲa mais ne dutigi kɛra muso ye kaban ko muso de kumakan bɛ labato a tɛ ɲa cogo si la ne bɛ min fɔ musow ɲɛna u k'a bila u kun na k'a fɔ olu de bɛ furu la pour que u den ka se furu la tant que n'o t'e kun na e bɛ furu la e b'a fɛ k'i cɛ mara k'e to furu kɔnɔ ko e den ka taa cɛlasigi la k'o ka lafiya ye kɛcogo t'o la aw ka yɛlɛma dɔrɔn musow mana yɛlɛma sa furu bɛ ɲa voilà. furusa in yɛrɛ bɛ se ka kɔlɔlɔ lase furuɲɔgɔnma fila a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase furuɲɔgɔnma fila ma don n'a nataw la surtout ni denko bɔra a la. mais o kɔlɔlɔ o dɔnnen don k'o kɛ o aw donna furu la aw furuden fila bɛɛ depuis furu daminɛ aw yɛrɛ b'a dɔn fɛn min don a ma daminɛ tiɲɛ kan i bɛ taa sɔrɔ sisan cɛ denkɛ ni ba bɛ côté kelen fɛ fa kumakan t'i lamɛn furu kɔnɔ o daminɛ na kɔlɔlɔ de kan solution min b'o la dɔrɔn o ye denbaw ka se u kɔ k'a dɔn ko olu furula olu ye ko dɔ kun
tant que n'olu m'o kun n'i y'a mɛn i bɛ ko la k'ale ye ko dɔ de kun dɛ aw baw ye ko kun mɛn aw baw ma fɛn fɔ aw ye furu ma nɔgɔn dɛ ne kɔni bɛ min ɲini furudenw fɛ u k'u masaw tagabolo lajɛ n'i y'i masa tagacogo lajɛ furu bɛ ɲa mais e min masaw fana ka ɲa musow k'a dɔn k'u bɛ furu la n'o kɛra u denw bɛ taa furu la ne bɛ min dɔn o ye kumakan laban min bɛ ne bolo denbaw ka ɲa cɛw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que les hommes ont failli à leur devoir bi cɛkɔrɔba bɛɛ kelen bɛ ka furu to u musow bolo bon n'a fɔra ko ka furu to muso bolo a furu tɛ ɲa dɛ an faw y'o fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko muso yɛrɛ damina don furu la ko y'a tiɲɛnen bi dun bi furu bɛɛ bɛ musow bolo bon ne den kɔni ka furu muso da tɛ don a la ne ko min o de don n'i ma sɔn i ni den kɔni fo n'a y'aw ta yɔrɔ ɲini sinon ne kɔni ka furu kɔni n'i bɔra ne den kɔ i ye silamɛ n bɛ n den ta ka d'i ma bɛɛ k'o lajɛ cɛkɔrɔbaw k'a dɔn k'a fɔ olu ye dutigi ye u ko kow lajɛ ɲuman na furukɛla mana na u k'a lajɛ nin ye n furukɛ ɲɔgɔn ye nin tɛ n furukɛ ɲɔgɔn ye fɛn b'a bolo fɛn t'a bolo o t'a la u ka furu kɛ o sira fɛ sinon k'a kɛ ko e bɛ mun baara la ne ɲɛ tɛ dilan cogo la ko la dɛ. Mali kunnafoni lajɛbagaw ni ne bɛ da sigi kɛ an ka bi émission na komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka bi émission tun tɛ dɔwɛrɛ kan n'o ye furusa ye furusa kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la mun de bɛ ka na ni furusa caya ye bi hakilina aw bɛɛ y'aw ka tata sɔrɔ a la ni tubabu ɲininkali min b'aw bolo ou bien faamuyali kuma dafa min b'aw bolo a b'o bila commentaire la a b'a aimer ka partager aw k'an bɛn jamukan wɛrɛ